Balimao Anyokuma, très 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 urgent et très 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 bonne nouvelle. Maliens ala sago aw sago ka faw bela jelengena ko président Assimi dusu bora e Maliens ko ministre mogo min be kuma droit de l'homme kan kaka Mali bla peu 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 anga bidati fo anga na bidati fo biye dimanche 5 février 2023 ko ministre mogo do de be no ko Guillaume Beninoir do Maliens ka fo aw bela jelengena amena photo bo ka ira la président Assimi ko ka tile fila a kono kɛ Mali la bilen ko ministre mɔgɔ min bɛ to ka rapport kɛ ko Mali sɔrɔsiw ye fagali kɛ dɛ ka galon tigɛ dɛ o cɛ kelen n bɛna fɔ a to nin dusu bɔlen ba de don nisɔndiyalen don dusu bɔlen don président Assimi bɔra ka mɔnɛ de bɔ an na bi an bɛ Modibo Kone fo le directeur de la SE Modibo Kone le colonel Modibo Kone vraiment Mali renseignement de sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko mɔgɔ min bɛ to ka taga Mali ka information ta ko ka galon tigɛ ministre kɔnɔna na ko ministre mɔgɔw ka cɛ dɔ bɛ yen nɔ a bɛ droit de l'homme kunna a tɔgɔ ko Guillaume Ngefa a photo filɛ n bɛna photo bɔ ka yira aw la a bɛ baara kɛ ministre la mɔgɔ min bɛ ministre droit de l'homme yɛrɛ kuma yɛrɛ fɔla a cɛ bɛ bɔ Benin de Beninois de don a photo filɛ nin an ɲɛ tɛ nin cɛ in na Assimi ko nin cɛ in de ma k'a bɛ tile fila d'a ma k'a ka taa ka bɔ Mali dugukolo sanfɛla la nin cɛ in ye ministre mɔgɔw ka droit de l'homme ɲɛmɔgɔba de mun bɛ to ka rapportw kɛ ka bila ka taga toujours a tɔgɔ de ko Guillaume cɛ in tɔgɔ de ko Guillaume a bɛ bɔ Benin de Beninois de don nin cɛ in de bɛ to ka galon tigɛ ka dɔrɔn Mali sɔrɔsi na nin cɛ de ye Aminata Diko wele ka bila ka taa Mali dɔgɔya nin cɛ in n'a baara kɛ ministre kɔnɔna na awa an ka président Assimi dɛmɛ an ka gouvernement transition dɛmɛ bravo au président Assimi bravo au premier ministre Choguel e ala de ye Maliens Choguel taara mɔnɛ bɔ mɔgɔ la dugu in na tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Segu ala ka barika don Choguel la Maliens ko kabakoma ko de kɛra billahi n bɛna révélation fɔ aw ɲɛna alhamdulilayi président ye ministre gɛni daminɛ an b'a fɔ bravo à notre président donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛna a fɛngɛ kalan Mali gouvernement ye communiqué min kɛ ko ministre cɛ in mun bɛ droit de l'homme kunna k'a ka taga ka bɔ Mali kɔnɔ ko Mali mago t'a la bi ko Mali mago t'a la sini an bɛna a communiqué kalan Mali gouvernement ye communiqué min kala an bɛna communiqué in kala aw ni an bɛ jɛ an bɛ communiqué in na an bɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ bravo à la sécurité d'État bravo à Modibo Kone bravo vraiment au président Assimi bravo au premier ministre Choguel Maïga wallahi vraiment an bɛ transition mɔgɔ bɛɛ fo an bɛ Maliki Diaw fo an bɛ colonel Wage fo an bɛ colonel Ablaye Maïga fo le ministre des affaires étrangères Ablaye Diop an b'ale fana fo parce que ale de ka ministère bɛ nin ko bɛ ɲama n'an bɛ foli kɛ kosɛbɛ le ministre des affaires étrangères Ablaye Diop an b'ale fana fo kosɛbɛ an bɛ colonel Sado Kamara fana fo an bɛ président Assimi fo an bɛ premier ministre Choguel fo vraiment on est très content aujourd'hui on est très fiers de cette transition on va continuer à soutenir cette transition k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali gouvernement ye communiqué min kala Maliens aw ni an ka jɛ an ka communiqué lajɛ ɲɔgɔn fɛ Mali gouvernement ye communiqué min kala ko ka ministre cɛ in ko k'a gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ communiqué in filɛ nin. Nous commençons ce journal avec ce communiqué du gouvernement qui vient de nous parvenir. Ibrahima Traoré, bonsoir. Et c'est Maliens bɛɛ lajɛlen ye donc k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna voilà donc k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bonne nouvelle dumanba de bɛ yen an b'o bɛɛ fara la président Assimi filɛ ka mobili 600 mobili 500 ni kɔ blendew fana ko bila kana Mali kɔnɔna na n ko nouvelle duman bɛ nin ka mɔgɔ faga bi nisɔndiya bɛ nin ka mɔgɔ faga bi ala de an ka Mali gouvernement ka communiqué lamɛn fɔlɔ. Nous commençons ce journal avec ce communiqué du gouvernement qui vient de nous parvenir. Ibrahima Traoré, bonsoir. Et c'est à vous. Bonsoir, Nana Alou Traoré. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Communiqué numéro 45 du gouvernement de la transition. Le gouvernement de la République du Mali informe l'opinion que ce jour, 5 février 2023, le ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale a notifié à la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation du Mali, MINUSMA, la décision du gouvernement de déclarer persona non grata M. Guillaume Ngefa Atondoko Andali, directeur de la division des droits de l'homme de la MINUSMA. Par conséquent, l'intéressé devra quitter le territoire national dans un délai de 48 heures. Cette mesure fait suite aux agissements déstabilisateurs et subversifs de M. Andali
En violation flagrante des principes et obligations que doivent observer les fonctionnaires des Nations Unies et tout diplomate accrédité au Mali, conformément aux conventions internationales pertinentes. En effet, à l'occasion des différentes sessions du Conseil de sécurité des Nations Unies sur le Mali, les actions de M. Andali ont consisté à sélectionner des usurpateurs s'arrogeant le titre de représentant de la société civile malienne en ignorant les autorités et les institutions nationales. Outre la sélection de ces individus recrutés pour faire des exposés spécieux, le gouvernement souligne que M. Andali n'a jamais réussi à prouver les critères objectifs qui lui ont permis d'identifier les représentants de la société civile qu'il a utilisés. La partialité de M. Andali a été encore plus manifeste lors du dernier examen du Conseil de sécurité des Nations Unies sur le Mali. Des investigations menées, il ressort que l'offre de dénigrement de M. Andali a été rejetée dans un premier temps par un digne enfant du Mali. C'est par défaut qu'il a réussi à trouver une dame qui a accepté de jouer le rôle d'usurpateur en s'exprimant le 27 janvier 2023 au nom de la société civile malienne. La conspiration était d'autant plus grande que l'organisation dont se réclame l'usurpatrice est une association étrangère non déclarée. Voilà. Au bela jele kuma imede. Mali gouvernement ko ja chain ou ye ministre chemu gen mun be droit de l'homme kuna abe to ka mogo de wole aye che do de wole ko kata Mali to ko chien ale te bara la Mali kono de ale te ka terrorisme faga de ale ka bara te ka terrorisme faga de ale be ka nyini de ka malien shuku bla asimina ale ka langini de ka franci ka bara ke ale ka langini de ka Mali yere to chi malien atesi bon te kono ne ma fana ngo ministre ti an kan deme ne ma fo ame président Assimi fo ame Modibo Kone fo ame premier ministre Choguel fo ame transition mogo bela jele fo ame le ministre Abdoulaye Diop amba fana fo billahi amba be fo Maliki Diawo Modibo Kone wage ani fenge Abdoulaye Maïga agara ngina nga kolon Abdoulaye Maïga ko de mun nana fraji yoyo ya donc ñu de fo ngena uyende ke ja ale de tara kata deni wole ko kata Mali buruja awni ala che oni ka bara de kanani benye wa ou bien oni ka bara de kana jamana ci oni d'abord de ko karani benye awani chebe ka Mali ci di ayala je gouvernement e kuma tom fo pose aucun droit d'exercer au Mali. À titre de rappel, ce forfait a été dénoncé respectivement par plusieurs acteurs dont le Conseil national de la société civile et la coordination des associations et ONG féminines du Mali, CAFO. Le gouvernement de la transition réitère sa disponibilité à maintenir le dialogue et poursuivre la coopération avec l'ensemble de ses partenaires, conformément aux trois principes de son Excellence, le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, à savoir 1. Le respect de la souveraineté, 2. Le respect des choix stratégiques et des choix de partenaires opérés par le Mali, 3. La prise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans les décisions prises. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens. Bamako, le 5 février 2023, signé le ministre d'État, ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation, colonel Abdoulaye Maïga. Et à la DI, je répète encore, au colonel Abdoulaye Maïga, ça, non, je t'aime trop, colonel Abdoulaye Maïga. Non, je suis très fier de ce monsieur-là. Je répète encore, donc Malien, on salue le président Assimi Goïta. Que Dieu vous bénisse, maréchal Assimi. Que Dieu bénisse le président général Ibrahim Traoré depuis le Burkina Faso. Toute l'Afrique est fière de vous. Et toute l'Afrique vous bénit. Que Dieu vous protège contre les ennemis de l'intérieur comme de l'extérieur. Malien Obela jele information sur ça non. Ni tien de beto ka bo ka Malien wole ku chou ku bla ou yere ka surasu la. Ka Malien wole ku chou ku bla ou yere ka jamana la. Et oni nakunde ka nani benye wa ou bien oni nakunde ka mogo fara. Awa ni tien mu fleni ko Guillaume ni mebo Benendi. Ni tien ye Beninois abe bo Benendi. Ni tien de Aminata Diko wole a poussé ka blaka ka Mali buruja oni konana abe ni chain de beto ka galon tige ka rapport fouke ka nora Mali surasu la ko Mali surasu ye exaction ke ni ne to ko Guillaume ni chain de to ko Guillaume awa Assimi ko ni chain ma
ko tile fila kana sɔrɔ Mali dugukolo kan bilen dɛ k'a ka taa ka bɔ Mali dugukolo kan donc malien bɛɛ ka Assimi supporter malien bɛɛ ka tɛgɛrɛ fɔ président Assimi kun malien bɛɛ lajɛlen ka Mali transition supporter la transition malienne vient de prendre une décision historique ka MINUSMA droit de l'homme ɲɛmɔgɔba k'a gɛn ka bɔ Mali kɔnɔna na nin cɛ in ni baara wɛrɛ tɛ nin na dɔrɔn ka na Mali ci nin cɛ in ni na Aminata Diko wele ka bila Nations Unies na ka Mali buruja nin cɛ in de bɛ ka yala ka Bamako jeunes wele ka wari d'u ma k'u bila ka to ka Assimi dɔgɔya nin cɛ in ni ne bɛ fɛ ka Mali dafiri dugu ma awa ni a tile kelen ma kɛ Mali fɛ Béninois yɛrɛ de don il est de Bénin donc a tɛ dɔwɛrɛ la nafigiya kɔ a tɛ dɔwɛrɛ la escroquerie kɔ ka malien bɛɛ bila bila ɲɔgɔn na aw ni Ala na kira cɛ au compte de la France ni ne bɛ to ka rapport kɛ kuma bɛɛ ko Mali armée exaction kɛ an ɲɛ taa photo la nin cɛ in de bɛ rapport kɛ kuma bɛɛ ko l'armée malienne a fait des exactions ni ne bɛ taa Mali sɔrɔsiw tɔgɔ tiɲɛ ONU na ni ne bɛ taa ka Mali sɔrɔsiw la gosi ni ne bɛ ka Assimi tɔgɔ tiɲɛ ni ne bɛ fɛ ka Mali fanga dafiri ni ne bɛ fɛ ka Mali guerre civile wuli Mali kɔnɔna na ayiwa maliyɛnw an ka wuli dɛ an ka wuli k'an jɔ MINUSMA yɛrɛ de ka taa ka ban an ka dugu kɔnɔna na k'a fɔ aw ɲɛna MINUSMA n y'o de fɔ aw ɲɛna n ko MINUSMA bɛ Faransi de ka baara la k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen na on dit bravo le président Assimi an ye bonne nouvelle filanan dɔ fana sɔrɔ sisan tuguni maliyɛnw an ye bonne nouvelle filanan dɔ sɔrɔ sisan ko irisiw ka ministre des affaires étrangères Sergio Lavrov k'a bɛ na Bamako sini lundi 6 février 2023 an bɛ M5 RFP fo i tɛ se ka Maliko kuma fɔ n'i ma nin groupe ninnu tɔgɔ fɔ vraiment bravo à vous an bɛ groupe tɔ bɛɛ lajɛlen fo mais vraiment chapeau à vous chapeau encore à vous an bɛ président Assimi fana fo a ka décision na ko irisiw ni Mali bɛna coopération fana kɛ tuguni ko irisiw ni Mali bɛna baara kɛ domaine caman na o fana bonne nouvelle bɛ yan nɔ n bɛn'o bɔ k'o yira aw la maliyɛnw bi ye lundi bi ye dimanche 5 février 2023 ka boloni ɲɔgɔnma kɛ ko ka baara caman kɛ surprise bɛ sira la ka na ni Ala sɔnna ma an bɛ Mali kura min nɔfɛ a bɛna jɔ san nɔ an yɛrɛ ka journal parler lajɛ o bɛna kumakan dumani mun fɔ aw ni an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. De l'ASC Moscou-Bamako. Bamako veut élargir la coopération russe à d'autres domaines comme l'économie, le commerce pour assurer l'approvisionnement de notre pays en intrants agricoles, blé et produits pétroliers. On fait le point avec Siaka Konati. La population malienne attend vos visites. En se rendant au Mali, le ministre russe des Affaires étrangères tient un engagement pris le 20 mai dernier lors de sa rencontre avec son homologue malien à Moscou, Sergei Lavrov. Il répond ainsi à l'invitation d'Abdoulaye Diop à effectuer une visite dans notre pays. Le ministre Diop conduisait une délégation composée de 4 membres du gouvernement venus discuter avec les partenaires russes des voies et moyens de renforcer la coopération militaire qui a déjà permis l'acquisition des équipements immatériels dont le vecteur pour les FAMA, une coopération exemplaire et fructueuse donc que les autorités de la transition veulent étendre à d'autres domaines dont l'économie. Sur le plan sécuritaire, nous avons une coopération militaro-technique et une coopération pour renforcer les capacités des forces de défense et de sécurité du Mali, coopération qui se fait à notre demande. La Fédération de Russie et coopération qui aujourd'hui donne des résultats probants sur le terrain et de la montée en force des forces de défense et de sécurité, la libération de beaucoup de localités qui étaient occupées par des groupes terroristes. Côté de ces piliers sécuritaires et politiques, notre ambition et notre objectif, comme vous l'avez souligné, c'est comment renforcer la coopération économique et commerciale. Donc, Malien Abela Djele Messano. Donc, le ministre Ablaye Diop, en bas les faux vraiment. Quand il reçoit comme ministre des Affaires étrangères BC, Bamako, Chini, lundi 6 février 2023. Vraiment, en bouffou. Ala ka barka do coopération in tabolo la ka tla ka nyefo bela jeli ngana tuguni ministre ko la mena révélation ba do ke awye ministre ko la bi anya fo ngana ama fo malende bela jeli ngana ka fo président Assimi ministre composition be français de ye ministre yere de français ye au prévu ameno boko ira aw bela jeli aw ne ambe je ko la je nyogo fe anya fo ngana ka fo amena siga roninka wala fele rola amena a secret bɛɛ bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na aw ni an bɛ jɛ kalajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ an ɲɛna ko MINUSMA n'i ko MINUSMA dɔrɔn i ko Faransi an bɛn'o prévu bɔ k'o yira aw la bi ye dimanche 5 février 2023 donc
Franci yɛrɛ de MINUSMA ye. MINUSMA polisi ɲɛmɔgɔ o ye Franci de ye. MINUSMA chef d'opération o ye Franci de ye. MINUSMA ɲɛmɔgɔba fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ ye français de ye. O preuve an bɛn'o bɔ k'o yira aw la. Aw ni an bɛ jɛ an bɛ Abdelkader Mayiga lamɛn a b'a détail bɛɛ lajɛlen ka ta fa kun fa nu. Ka tila k'a fɔ an ɲɛna mois de décembre tɛmɛnen na Franci service renseignement mɔgɔ 11 y'i dogo ka don Mali kɔnɔ ka k'i n'a fɔ u nana Turusiya la ja u bɛ MINUSMA kɔnɔna de la. O ye nouvelle fɔlɔ ye. Nouvelle filanan bɛ yen nɔ. Mois de janvier kɔnɔna na mois de janvier tɛmɛlen na Franci espion mɔgɔ 27 Franci espion mɔgɔ 27 o ye dogo ka don Mali kɔnɔ u taara u bɛ MINUSMA fana kɔnɔna na aw ni an ka jɛ an ka Abdelkader Mayiga ka kuma lamɛn yan. A ye namɛ dɛ. Sika baarakɛ yɔrɔ de a ka entreprise o de ye MINUSMA ye. E m'o fɔ ni dadula jumɛn ye? O de bɛ papier in kɔnɔ o. A mana gansan. Nin papier in kɔnɔ n'i ye MINUSMA ta k'a lajɛ. Le chef de service de renseignement général, centre conjoint d'analyse de la mission, un Français, depuis 2013 à Béan. Brigadier général, chef d'état-major de la force, MINUSMA, c'est un Français. Exactement là. MINUSMA ɲɛmɔgɔ minnu ye français ye o de bɛ ka cité ta an b'a yɔrɔnin bila retour dɔɔnin na aw n'an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an bɛ yɔrɔ na ko bi galon tɛgɛ dɛ a y'a hakɛ to dɛ. N ye caman mɛn a la mais a ka bon hakili ma. Mais n bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi bi in na Mali armée a sirilen de don Mali armée n'est pas libre de ses mouvements. Avion bɛ yɔrɔ jumɛn u bɛ Sévaré o. Voilà. Il y a des avions basés à Sévaré. A y'a hakɛ to. An ka jamana kɔnɔ. An ka jamana kɔnɔ Mali armée hali ministère de la défense tɛ se ka fɛn fɔ ko le Mali est un état souverain. Le Mali est un état sous tutelle aujourd'hui. Nin kɛra IBK ta de la nin kuma in fɔra IBK ta de la k'a fɔ an na nin kuma in fɔra IBK ta nin na maintenant sisan nɔ MINUSMA composition a tilancɛ bɛɛ français ye a bɛ n'o yɔrɔ fana fɔ an bɛna sigi a yɔrɔnin kan a b'a hakɛ to n b'o yɔrɔnin bɔ k'o yira aw la fɛn a bɛ ka mélanger n bolo dɔɔnin quoi donnez-moi une seconde n b'a bɛɛ bɔ. An ka jamana kɔnɔ. An ka jamana kɔnɔ. Mali armée hali ministère de la défense tɛ se ka. Voilà. Kuma min filɛ nin ye aw bɛ k'a mɛn ko MINUSMA tɛ. Franci ka sous-département dɔ de ye MINUSMA ye. Franci ka baarakɛ yɔrɔ de a ka entreprise o de ye MINUSMA ye. E m'o fɔ ni dadula jumɛn ye? O de bɛ papier in kɔnɔ o. A mana gansan. Nin papier in kɔnɔ n'i ye MINUSMA ta k'a lajɛ. Le chef de service de renseignement général, centre conjoint d'analyse de la mission, un Français, depuis 2013 à Béan. Brigadier général, chef d'état-major de la force, MINUSMA, c'est un Français. Donc, aw bɛɛ lajɛlen na ko c'est un français. Le bureau de Kidal, le responsable, c'est un Français. Voilà. Le directeur adjoint. Voilà. A ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ. Donc, k'a ɲɛfɔ an na Franci kɛlen bɛ ka MINUSMA Franci yɛrɛ de ye MINUSMA yɛrɛ de Abdelkader b'a prévu fɔ an na aw n'an bɛ jɛ k'a tɔ lajɛ sisan nɔ bi ye dimanche 5 février 2023 an ka lamɛn. De la police de la MINUSMA, c'est un Français. A y'a hakɛ to n b'a yɔrɔ lase n b'a bila. Min filɛ nin ye aw bɛ k'a mɛn ko MINUSMA tɛ. Franci ka sous-département dɔ de ye MINUSMA ye. Franci ka baarakɛ yɔrɔ de a ka entreprise o de ye MINUSMA ye. E m'o fɔ ni dadula jumɛn ye? O de bɛ papier in kɔnɔ o. A mana gansan. Nin papier in kɔnɔ n'i ye MINUSMA ta k'a lajɛ. Le chef de service de renseignement général, centre conjoint d'analyse de la mission, un Français, depuis 2013 à Béan. Brigadier général, chef d'état-major de la force, MINUSMA, c'est un Français. Le bureau de Kidal, le responsable, c'est un Français. Le directeur adjoint de la police de la MINUSMA, c'est un Français. Le conseiller principal de la sécurité de la mission, MINUSMA, c'est un Français. Anadif, il n'est pas encore clair à quel était malien. Oui, MINUSMA est responsable. Mais
bon malien o bela jeli me sanno donc ministre est français yere de abela jeli folo nyana de ni kuma in fora de bi be ga be fangala donc a nyefo nyana ka fo ministre te mali arrangé bi ministre te mali arrangé chini ambe président Assimi fo ka bara tabula ambe président Assimi vraiment amba deme ambe do fana kay ala ka bara nyabulu o yora te ko fe ka bala bonne nouvelle flana do fana be na ambe no nyefo malien de bela jena mali armée bilama be ka monter en puissance ke Ame premier ministre Choguel fana fo depuis Ségou premier ministre Choguel be ka Mali ka fierté ira amino woro fana boka ira la premier ministre Choguel e kuma mu fo Asimika aw ne anga je angola je ñogo fe ame premier ministre Choguel faut vraiment bravo au premier ministre Choguel amina woro boka ira bela jelena donc vraiment ame premier ministre Choguel faut aye tantoli min da président Asimika ni gouvernement ka ni Mali transition moko ka ame premier ministre Choguel ka kuma kana me bravo au premier ministre Choguel Maïga Malien aw nanga janga na menyo fait bien dimanche 5 février 2023 aw nanga Choguel kuma kana me ya depuis Ségou tena ko président de la transition du yana ka drapeau du président de la transition ma aga di président de la république ma o ka soro an sera ka o no ke europela odi ale hamina ko gouvernement ka hamina ko degi an sen dubai Ndombai anga soko nuwo fete Mali dugu bela kilin la ko kida ni mana ka ta ko kida la ko ka mais now ya yi an siglen bia ha dir siglen do sisa c'est parce dobe tile koro dobe kelela do erebe ini pour que Mali on ka se la fiaso gondo voilà. La salutation aux militaires, ambe premier ministre Choguel faut ni là vraiment ya sego ke aye konyum fo vraiment ambe premier ministre Choguel faut o yoro te men ko fe ka bala anye information tellement do soro sanno ameno vidéo ko ira awla Mali soro su be ta opération ke gawo ame woro na sanno malien bravo anye nouvelle tellement do soro sanno ko Mali soro su be ka opération ke Mali norian fan fait vraiment o be ka jigi terroriste kan to kamina aw ni anga jangola je ñoko fait bien dimanche 5 février 2023 malien anga je kula dino la hiérarchie militaire félicite nos FAMA de la zone de Tessit. Des compliments qui font suite aux frappes aériennes dans la zone de très bons résultats enregistrés par le colonel Ibrahim Samassa, chef d'état-major de la région militaire de Gao et commandant de zone par intérim. Les hommes sur le terrain ont neutralisé une cinquantaine de terroristes et récupéré plusieurs matériels. Le reportage de la DIRPA avec la voix de Agali Aga Agissa. L'armée a procédé à des frappes aériennes dans certaines localités ces derniers jours. Le chef militaire, non moins chef d'état-major de la région militaire numéro 1 et commandant de zone par intérim, est venu faire le bilan et féliciter les hommes du bon déroulement des opérations. Il y a eu quelques frappes au niveau de Fétili, de Archam, de Argou et de Tagalat. Ces frappes ont donné le bilan suivant. Une cinquantaine de terroristes ont été neutralisés, 5 véhicules équipés d'armes lourdes calcinées, une trentaine de motos détruites. Il s'agit pour le colonel Ibrahim Samassa d'échanger avec les hommes sur le terrain et transmettre les objectifs fixés par la hiérarchie militaire. Des objectifs visant la consolidation des acquis sur le terrain. C'est de venir féliciter les hommes pour le travail accompli. Ensuite, voir le renforcement du dispositif sécuritaire et la réorganisation. La force qui est là, on les a renforcés et c'est pour parler aux hommes, féliciter les hommes au nom des plus hautes autorités. Les opérations se déroulent avec satisfaction selon les visiteurs du jour qui n'a pas manqué d'instruire la cohésion, la discipline et la détermination pour sauvegarder la patrie. Et le moral de fer des troupes rassure le chef militaire. Quand je suis arrivé, j'ai vu des hommes engagés. Ni Mali surasu de Tessit Mali Nord là be ka terroriste gauche avion be kana surasu moralu kay tout le monde est content bravo à Assimi anga kuma tola me Leur mission, à savoir la protection de cette population. Et nous allons continuer. Le chef militaire a demandé aux populations de mener librement leurs activités.
atteinte à l'intégrité physique et aux enlèvements. Voilà globalement ce qui révèle une étude menée par la Commission nationale des droits de l'homme, CNDH, en collaboration. Donc a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen alhamdulilayi an bɛɛ nisɔndiyara an ka sɔrɔsiw vraiment u ye vraiment opération ɲɛnɛmaba dɔ kɛ Mali nord la u bɛ ka Mali fan bɛɛ sécuriser bi awa nouvelle dumanba dɔ fana bɛ minnu ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna président Assimi kɛlen bɛ ka mobili 500 ni kɔ de jigira 400 an taara 500 ni kɔ de jigira kunu awa mobili wɛrɛw bɛ sira la ka na blendew pick-upu ani fɛngɛ avion de chasse ani hélicoptère o camanba wɛrɛ de fana bɛ sira la ka na. Donc, le moral est bon. Soyons fiers de nos autorités de la transition. Anga autorités de la transition, angou deme, anga daoula, ne ala sonama, Mali libération mon fora abenya. Mali ni Burkina Faso frontière fanfela là. Vraiment, on va dire bravo au président Ibrahim Traoré depuis le Burkina Faso. Vraiment, Burkina Faso avec victoire, c'est victoire. Le Mali, c'est victoire, c'est victoire. C'est-à-dire, chaque jour qu'il fait, on n'entend que des bonnes nouvelles du Mali, du Burkina Faso. Vraiment, que Dieu bénisse les deux pays, que Dieu bénisse la fédération, le Mali et le Burkina Faso. Bi, alhamdoulilah, on est très fiers de nos dirigeants, les dirigeants maliens et les dirigeants burkinabés. Vraiment, c'est l'Afrique qui gagne. Vive l'union sacrée autour du président, le maréchal Assimi. Mali Moroba be anga foli be Mali Moroba be la jelenye anga sherifuke no sherif Cheikh Tiame Aidara ye kabako fura tigi ni furudimi bila diabète bila korodimi bila erendimi bila ne sherif Cheikh Tiame Aidara ka kabako fura tadora biga furudimi ban pew aga numéro 78 78 03 03 ame nyoro buya Aidara fo depuis nyoro aga do minena ame sego la sanakane fo segu ka belebele ambale fana fo ame Ousmane Sherif Manan Aidara fo ame fɛngɛ fana fo Mayi Watara fo ame Imam Diko fo ame Mali chrétien ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ame Mali lalala ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ani Mali somaw ani Mali donsow an b'u bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc voilà ko cɛ in ye congolais de congolais a bɛ bɔ Kinshasa de an ye MINUSMA an ye information dernière information dɔ sɔrɔ sisan nɔ an ye cɛ min photo yira aw la k'a bɛ bɔ Kinshasa de il est congolais. Donc, rectifier, c'était une petite erreur. Donc, il y a une information tellement d'osro. Ministre Tchemouni Assimi Koko ka gen abo Mali kono. Ma yoronika dama vocal doyi. Donc, très très urgent. Comme ministre Tchembeka Mali toko Tchefo Assimi Koko ka tagabo Mali kono. Tchen ko Congolais de Doha. Béninois il est de Congo Kinshasa. Il n'est pas béninois, mais il est congolais. Il y a une information de sur ça, non. Congolais de Doha, béninois. Parce que Vilo Damenena, en Congo, béninois de Doha, non, il est de Congo. Congolais de Doha. Il y a une information sur le Congolais de Doha. Donc vraiment, on va dire bravo aux informateurs. Parce qu'il y a une information sur un Congo. Et Benoît Tede, Congolais de Doha. Tiens, Congolais de Doha. Donc, avec président Assimi Fo, quoi, allez de Beka, avec Baraka Minisma Kono, avec fait Mali Chide, avec fait guerre civile de Wuli Mali Kono, président Assimi a Daga Bo Andala, avec président Assimi Fo, vraiment au Baranyumana, Malion, Angato, Anga président, Anga président Assimi demain, vraiment, Barabenga, Turamina, Kanyafo, Bella Jelengena, vraiment, Niorola, ame bela jele fo amanga Mali dina nyamoko bela jele fo ame Mali karamoko fo chrétien nga nyamoko dobe no pasteur dobe no ko Michel Samake pasteur Michel Samake anga foli bi fana ye vraiment ame Mali chrétien bela jele fo ka Mali sulamé fo ka Mali doso fo ka Mali soma fo ka Burkina doso fo ka Burkina sulamé fo ka Burkina chrétien fo ka moshi fo ka nabaw fo ka fenge comment on appelle là cardinal du Burkina Faso, ambo fanafo, ambe Burkina bela jele fo, Burkina Solamo, chrétien, nabaw, ani fenge moshu ni julao ni flau, a chia fait Burkina ni Malila, ambo befo. Donnons-nous la main pour sauver ces deux pays. Le Burkina fait la fierté de toute l'Afrique, le Mali aussi fait la fierté de toute l'Afrique. Vraiment que Dieu bénisse ces deux pays. Ode kundo ambe bokuma la, ciao ciao, akambe.